على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا. الحمد لله. Balimaw k'a fɔ k'aw waleɲuman dɔn. O tɛmɛnen kɔfɛ, halisa n'an ka Ala ko fɔ bɛ ɲɔgɔn na, n'o de ye al-adhkaru ba'da salam. N'an tilara saliw la, an kan ka Ala ko fɔ jumɛnw de kɛ minnu sabatira ka bɔ ciden bolo, nɛɛma ni kisi b'a ye, sallallahu alayhi wa sallam? A dɔw dɔ de nin ye k'a fɔ: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. O de kan don n'o de k'a fɔ: Allahumma, e ne tigi, inni as'aluka ilman nafi'a, i ka ne b'i deli dɔnni nafa ma, dɔnni min bɛ ne nafa diɲɛ ani lahara, n b'i deli o la. Wa rizqan tayyiba, n b'i deli fana garisɛgɛ fana sanuman na, garisɛgɛ e y'an garisɛgɛ, garisɛgɛ min fana ka suma, garisɛgɛ min ka senuma. Wa amalan mutaqabbala, ani ka i ka n ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ baara minɛtaw ye, ani baaraw fana bɛ minɛ. N b'i deli nin bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kɛ baara minɛbagaw ye, maa min ka baaraw bɛ minɛ. Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen fara o kan. Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ garisɛgɛ ɲuman na. Ala ka ne n'aw fana sɔrɔ dɔnni nafama ma, dɔnni bɛ ne n'aw bɛɛ nafa diɲɛ ani alikiyama jɔdon na. N bɛ Ala taala deli o la. Dɔnni de ye nin don ye, nin don fana bɛ kalan farida kɔfɛ. A n'a lakali wɛrɛ fana la ko fajiri fana kɔfɛ, kana bila fajiri fana kɔfɛ i ka kalan, fajiri kɔfɛ i ka kalan, fitiri fana kɔfɛ i ka kalan. Nka n'i ye kalan seli waati bɛɛ lajɛlen na, o fana ka ɲi, baasi t'o la.